Bi Jumaye Avril kalo tile mugan naani san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ye an ka bi kunnafoni di waatiw selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi a jirala k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka cɛsiri kɛra sababu ye ka taa bɔ jatigɛwale tigilamaw dakayɔrɔ dɔ kan T-Site min na u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 10 caman bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la ani ka moto 10 bɔɲɔgɔnko olu fana minɛ fo ka taa se marifa caman olu fana ma min sen fɛ jatigɛwale tigilama 10 olu fana minɛla an ka lakana finitigilakaw fɛ. Fɛn min kɔni an ka lakana finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ni ka taa tugu jatigɛwale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Mali la école karamɔgɔw ka syndicat ye kunnafonidigɛ k'a jira k'a fɔ ko tile 3 grève kɔni bɛna kɛ ka kɛɲɛ ni mai kalo tile 13 ye ka se mai kalo tile 15 ma san 2026 ni grève ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a jira k'a fɔ k'u ka laɲini olu kɔni tɛ ka labato ni ka bɔ a sira fɛ ni o bɛna kɛ gɛlɛya ye écoledenw ka kalanko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kimɛni masuruya la o de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko ni kumaɲɔgɔnya ma sɔrɔ joona ka bɛn ko la ko a bɛna kɛ degunba ye écoledenw ka kalanko la. Marifa 4 o minɛla mɔgɔ 2 la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko 15 bugu polisiw ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ mɔgɔ 2 kan min sen fɛ u ye ɲɛnaminimafɛn bolo 20 ale ni Marifa 4 o minɛ ni mɔgɔ kofɔlen 2 ninnu na bagadaji avril kalo tile 20 san 2026 fɛn min kɔni an ka lakana finitigilaka ninnu ye u kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa ka ɲɛnaminimafɛn kɔni mini kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ka kɛnɛya sabati. Jikoroni para autogare ni a bɛ wele ko Laginɛ place kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya de kɔni b'a la ka caya ni yɔrɔ kofɔlen in na ni o bɛ tali kɛ mɔgɔw bolofɛn daragili suyɛnni fo ka taa se kɛlɛw kɔni ma ni o de b'a la ka caya ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na o de hukumu kɔnɔna na Guinée place jagokɛlaw ale ni voyagekɛlaw olu bɛ wele bila an ka jamana marabagaw ma yaasa u ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min na lakanako ale bɛ se ka sabati ni yɔrɔ kofɔlen in na. Muso dɔ ye tuluji kalaman bɔ a sinamuso kan Kulikoro kari don ni o bɛnna avril kalo tile 19 ma san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko dalamankan dɔ de kɛra sababu ye ani a sinamuso cɛ denko la fo ka taa se ni a ye tuluji kalaman kɔni bɔ a sinamuso in kan min sen fɛ a y'a laɲini k'a fɔ ko a bɛ boli nka ala ni Kulikoro gari komisariya mɔgɔw ka cɛsiri u ye tɛgɛda kɛ ni muso kofɔlen in kɔni kan k'a bila kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan fɛn min kɔni ye ni muso jogibagatɔ in kɔni ale bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka bolo kan. Narakaw bɛ jiko gɛlɛya la kosɛbɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya de kɔni bɛ Nara dugu kɔnɔna na min na mɔgɔw bɛ bɔ su nɛgɛ kanɲɛ 4 wagatiw la ni ka taa jiko ɲɛɲini a jirala k'a fɔ ko denmisɛn dɔw yɛrɛ kɔni t'a la ka taa kalanyɔrɔ la bilen k'a kɛɲɛ ni jiko gɛlɛya ye yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛ ka seereya kan dɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Jiko ma nɔgɔ Nara dɛ jiko ma nɔgɔ yɛrɛ an bɛ se ka na depuis waati jumɛn min a deni miiri an bɛ yan yɔrɔ la an tɛ ka se ka bidon kelen an tɛ ka se k'a sɔrɔ fɛn fɛn kɔni heure 3 heure 4 i bɛ se k'o kɛ yan nɔ waati dɔ la i tɛ ji sɔrɔ o yɛrɛ filɛ bidon kelen dɛ barikɔn ni nana dɛmɛ sɔgɔma fɛ i t'a sɔrɔ fo 16 heures ninnu waati o b'a dɔn n'an m'a lajɛ aw kuma ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de u ka jateminɛ Nara jiko gɛlɛyalenba don fɛn bɛɛ ka gɛlɛn Nara sisan nin waati in na hali denmisɛnnin dɔw tɛ se ka taa kalanyɔrɔ la tuguni ka sababu kɛ jiko ye dɔw bɛ na ji ɲini na u tɛ ji sɔrɔ u b'a fɔ ko n'u ma ji sɔrɔ u tɛ taa ekɔli la i b'a dɔn o ma nɔgɔ dɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow kɛcogo la bɛɛ sigilen bɛ yan n'an bangebaaw sigilen filɛ a ma nɔgɔ ji tɛ ka sɔrɔ a b'a la a bɛ kuma ni ɲɛmɔgɔw ye hali bi u ka kow jateminɛ hali bi ka dɔ fara kow kan pour que an bɛ se ka ji sɔrɔ an ka bɔ nin ko la cogo min na quoi. Faransi ale ni Ameriki tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ tunga lafiya ɲɛmayaso bɛna i kunda Itali kan awɔ Italiyɛnw a ye fɛn min laɲini o de bɛna waleya aw ye tunga lafiya bɛna conférence belebele ni ka o boloda sibiri don mai kalo tile 2 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 o wagati la a ye na ka caya aw kana tunga lafiya ka baara taabolo ka ɲɛfɔ aw ɲɛna
terrain kura minnu bɛ an bolo k'a sara dɔɔni fo ka taga fɔ k'i tilala sarali la a papiyew bɛɛ jɛlen don an bɛna site kura min kɛ Banankɔrɔni n'o ye logement 50 ye an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna o kan o t'a bannen dɛ Banankɔrɔni kɔfɛ Kabala bɛ yen Jalakɔrɔbugu bɛ yen wa Jatula fɛnɛ bɛ yen nɔ Tunga Lafiya de bɛ so ni terrain di aw ma aw k'a sara dɔɔni fo ka taa fɔ ko aw tilala k'aw kɛ sotigi ye kalo 4 kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tila kɔ so sarali la entreprise Tunga Lafiya de bɛ nin kɛ aw ye aw y'an ka nɛgɛjuru ta aw ka message bila an kunna WhatsApp la walasa aw ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ Italie rencontre in na Tunga Lafiya ko malien den kelen fɛn sigilen bɛ Tunga fɛ a bɛɛ ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la Italien a y'aw pɛrɛ an bɛ nali an bɛ wagati min na i ko sisan kunnafonidilaw dusuma kasilen don k'a sabu kɛ Mamadu Jaje Sakɔ ni a bɛ wele ko Grand Saxe a jirala k'a fɔ ko ale fatura kunu avril kalo tile 23 san 2026 fɛn min kɔni ye Mamadu Jaje Sakɔ ye ale tun ye Radio Tropique FM promoteur de ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la an bɛ taa kɔkan kibaru la Tanzanie ɲɛmaya kalafili min kɛra ni mɔgɔ dɔw kɔni ma jɛn ni o jaabiw bɔli ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko bingani wale dɔ de kɔni kɛra sababu ye Tanzanie jamana kɔnɔna na ni ka dankari kɛ mɔgɔ 518 olu ka ɲɛnamaya la min sen fɛ mɔgɔ 2600 ni caman olu fana banana Kenya jamana kɔnɔna ka Kenya ni tajiko gɛlɛya ye diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Kenya jamana kɔnɔdenw de kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira k'a sabu kɛ ko dɔw de kɔni farala taji sɔngɔ kan u ka jamana kɔnɔna na min sen fɛ jamana kɔnɔdenw kɔni ni polisiw kɔni sera ɲɔgɔn ma min na polisiw ye mɔgɔ 11 olu minɛ o de hukumu kɔnɔna na Kenya jamana kɔnɔdenw y'a jira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tala k'u segiw kɛ yaasa ka gɛlɛya kɔni kɛlɛ ka b'u ka jamana kɔnɔna na Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafonidilaw olu la aw kan bɛɛ kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan dɔgɔkun nataw kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na